Tarata November kalo kileta ani kilin samba fila ani muga anduru DMS-TV cɛnamuso ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka don kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Sibiri tɛmɛnen Novembre kalo tile 8 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan laseli min kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko jumadon Novembre kalo tile 7 san 2025 ko min ye banbaci walima olu taara fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma Tombouctou ale ni Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mais min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u ka cɛsirilen don ka baara kɛ ko ɲuman o kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci walima ninnu bali u ka wale jugu in na Sibiri tɛmɛnen Novembre kalo tile 8 san 2025 min banbaci walima olu taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔma min bɛ Sunpe localité la ala k'a fɔ ko binkani wale in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni an ka Mali fintigilakaw ye binkani wale min yɛrɛ kɔni bali ni banbaci wale maa caman bɔnɛnen ani na ko min ye colonel Seydou Bassirou Niangado yɛrɛ kɔni ye ni ale de ye opération dugukoloko secteur 3nan commandant yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ nin don kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni na ale wulila ne ka taa visite yɛrɛ kɔni kɛ ka t'i ɲɛ da an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka Sunpe poste yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko commandant yɛrɛ kɔni ka tagali kun kɛ kun de walasa an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ne tora ni attaque yɛrɛ kɔni na k'a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin olu ma an ka Mali fintigilaka minnu fana joginna opération yɛrɛ kɔni senfɛ ka nɔgɔya da kɛ olu ye k'a yira an ka Mali fintigilakaw la k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité k'u ka jugu amadon bɛ u ye ko wa hakili bɛ u la sanga ani wagati Jumadon Novembre kalo tile 7 san 2025 an ka Mali douaniers ka brigade mobile d'intervention olu kɔni taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Ngoloni na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye douaniers ka brigade mobile d'intervention k'olu sera ka u bolo da tulu bidon 1440 yɛrɛ de kɔni kan ni nin tulu bidon min yɛrɛ kɔni nana a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ tulu bidon kan min y'a yira k'a fɔ ko nin tulu bidon yɛrɛ kɔni donna tilennenya kɔnɔna na ni o kɔrɔ de ye k'a fɔ k'o kɔni den dɔ don tɛmɛnenw na Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahmane Tiani a yirala k'a fɔ k'ale taara meeting dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Gaya localité la ni nin ye localité min yɛrɛ kɔni ka surun Niger ale ni Benin frontière yɛrɛ kɔni na ni meeting yɛrɛ de kɔni senfɛ Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Niger ka frontière datugulen ye Benin yɛrɛ kɔni na ko ko bɛ continuer ko tant que ni situation min yɛrɛ kɔni bɛ Benin jamana kɔni na ni ɲɛtagama don o ko in yɛrɛ kɔni na ko min ye Niger ale b'a ka frontière datuguli yɛrɛ kɔni to Benin na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na Union Africaine Commission président ni o ye son excellence Mahmoud Ali Youssouf yɛrɛ kɔni ye ale bɛ bɔ ni ka communiqué dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Union Africaine Commission maaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Union Africaine Commission yɛrɛ kɔni président min ye welewelemada kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ma kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ka kan diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ka na Mali jamana yɛrɛ kɔni dɛmɛ Mali kan na wagati laban yɛrɛ kɔni lakanako gɛlɛya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima olu kana na se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na walasa k'a fɔ k'u b'u ka wale jugu kɛ ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye Mahamadou Sana yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué kɛ juma tɛmɛnen Novembre kalo tile 7 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka lakanako minisiri kɔni b'a da Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la station yɛrɛ kɔni bɛ minnu bolo k'a wajibiyalen don ni maa nin yɛrɛ kɔni kan yanni san 2026 janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni cɛ u ka caméra de surveillance bolo u ka station bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na ko jumadon Novembre kalo tile 7 san 2025 min ye banbaci walima olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma an ka jamana région 2 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na région minnu yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila sibiri tɛmɛnen ni Novembre kalo tile 8 san 2025 wa kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ an ka état-major général des armées yɛrɛ kɔni yɔrɔ la état-major kɔni y'a yira k'a fɔ ko wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛra jumadon ni état-major ka kɔrɔfɔ la a ka laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali
Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma hɛrɛma kɔnɔ ni o bɛ Sikaso région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la ale ni Sunpi ni o yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni fana bɛ Tombouctou région de kɔnɔna la laseli in kɔnɔna yiralen don k'a fɔ ko hɛrɛma kɔnɔ ni nin bɛ Sikaso région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra jumadon novembre kalo tile 7 san 2025 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 4 ka sanga ni miniti 30 ye ko min ye Sunpi yɛrɛ kɔni ta ni nin yɔrɔ kofɔli in bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko bingani wale yɛrɛ kɔni kɛra tilengafɛla nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati de état-major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min ye Bamaci wale man ye u nana ka fɔ k'u bɛ bingani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma localité min yɛrɛ kɔnɔ ko nka min an ka Mali fintigilakaw olu ma ko bila da kelen dɔrɔn u wulila Bamaci wale man kama ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka maa ninnu balo u ka wale jugu la k'an Mali fintigilakaw kelen ni ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ Bamaci wale man yɛrɛ kɔni k'a fɔ u caman yɛrɛ kɔni bolola ko kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu ye ratissage ba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn localité ninnu kɔnɔna na ko ratissage yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali fintigilakaw sera ka Bamaci wale maa caman bɔnɛ ani na min fɛnɛ ye kɛlɛkɛminɛnw ye ale ni bolimafɛnw an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da u caman yɛrɛ kɔni ka ratissage in kɔfɛ walasa opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Bamaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni sera ka boli ka bɔ a la ka fɛn latigɛni ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na min an ka Mali fintigilakaw ye o ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka Bamaci wale maa ninnu nɔnɔ minɛ u ka boli kɔnɔna na ne ka faraku kɛ ka ɲɛsin u ma wale min kɛra sababu ye ni k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ni opération ba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min état-major général des armées ale bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ a ka cikan in yɛrɛ kɔni senfɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lafasa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min kɔni ye Bamaci wale ma ko fɛɛrɛ bɛ latigɛ ni ka olu si latunu ne ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn olu ka lakana ka se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ to Bamaci wale maaw ka nin bingani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye min kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma Sunpi localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko Bamaci wale maaw kelen ni ka bingani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma Sunpi localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région kɔnɔna na juma tɛmɛnen novembre kalo tile 7 san 2025 ko bingani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye an ka opération dugukoloko secteur 3nan yɛrɛ kɔni commandant ye ni o ye colonel Seydou Bassirou Niangado yɛrɛ kɔni ko ale wulila ni k'i senfa walasa ka se ka t'i ɲɛda an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan Sunpi localité la colonel Seydou Bassirou Niangado yɛrɛ kɔni ka ni visite min kɛra Sunpi localité yɛrɛ kɔni na visite kun kɛ kun de walasa an ka Mali fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin dagasigiyɔrɔ in na ka taa yir'u k'a fɔ ko min an ka Mali autorité k'u ka jukɔrɔmadon bɛ u ye ale ni ka se ka taa hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ an ka Mali fintigilakaw ye nin localité kofɔlen in kɔnɔna na commandant yɛrɛ kɔni ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma kosɛbɛ ka d'a kan ko min ye Bamaci wale jɛkulu JNEM ni Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni k'olu nana ni bingani wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma Sunpi localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ wa u ye jaabi gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin Bamaci wale maa nin ma o ko yɛrɛ kɔni na colonel ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin fintigilakaw ma u ka o cɛsiri baara in na wa kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni ni tora a la yɛrɛ kɔni min ye commandant yɛrɛ kɔni a bɛ tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin olu ma colonel Seydou Bassirou Niangado yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale ka bi wulili yɛrɛ kɔni ni ka taa se Sunpi localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o tali yɛrɛ kɔni ye visite d'autorité de ye fɔlɔ ka d'a kan ko ka kɔn ale ka nalen yɛrɛ kɔni ɲɛ min ye Bamaci wale maaw ye olu taara bingani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ni localité in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale nalen yɛrɛ kɔni hale baara fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛ o de ye an ka Mali fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni ni tora faso kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ka taa olu yɛrɛ kɔni su kunna ka se ka dugawu don kɛ u ye ka hommage fɛnɛ kɛ ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma ale ni ka nɔgɔyada dugawu don yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma minnu yɛrɛ kɔni joginna nin attaque in senfɛ ka d'a kan kan o Mali fintigilakaw ninnu fɛnɛ olu sɔnna u jeli yɛrɛ kɔni ka bɔ walasa min yɛrɛ kɔni ye nin poste kofɔlen ye o kana na to Bamaci wale maaw tɛgɛ kɔnɔ colonel Niangado yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Bamaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni na nin bingani wale yɛrɛ kɔni kɛ k'u natɔ bingani wale yɛrɛ kɔni kɛ laɲini min yɛrɛ kɔni kun bɛ u la o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka Sunpi poste yɛrɛ kɔni minɛ an ka Mali fintigilakaw la ko nka an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman sababuya yɛrɛ kɔnɔna Bamaci wale maaw ka laɲini ma se ka sabati ka d'a kan u ma se ka poste yɛrɛ kɔni minɛ ni k'a bila u ka mara kɔnɔna na ko Bamaci wale maa ninnu ka laɲini kun ye ka kan yɛrɛ kɔni minɛ de ko nka u ka o wale jugu in ma se ka sabati ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi cɛsirilenw yɛrɛ de kɔni bɛ an ka Mali fintigilakaw la an ka Mali fintigilakaw ye cɛ minnu yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ni to fasoko ye ko wa u pɛrɛnnen don k'u ni di walasa min yɛrɛ kɔni an ka kanw ye u ka se ka to an ka Mali fintigilakaw bolo
ko yɛrɛ de kɔni kama min ye bamaciwale mɔgɔw ye u ka laɲini ma se ka sabati u ma se ka kan minɛ cogoya si la a yɛrɛ k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔw ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma sunpi pɔsi yɛrɛ kɔnɔna komi an ka Mali fintigilakaw ye olu fɛnɛ u cɛsiri bamaciwale ma ni kɛlɛ la ko kɛlɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw olu sera ka bamaciwale ma caman bɔnɛ ani na o fɛnɛ kɔfɛ kɛlɛkɛminɛw fo ka taa se bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali fintigilakaw olu sera k'u bolo da o dɔw fɛnɛ kan ni opération in senfɛ colonel kɔni profité a ka nin tagali senfɛ sunpi pɔsi yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛw ale ni commandement dɔw yɛrɛ kɔni di poste ma ninnu ma kumakuncɛ kuma na colonel Niangado ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw halisa olu cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔdenw ka ko la kami wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ta hakilisigi kumaw yɛrɛ kɔni fɔ sunpi sigibaw ye ale ni village minnu yɛrɛ kɔni bɛ sunpi kɛrɛfɛlaw yɛrɛ kɔnɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw bɛ ta hakilisigi kuma fɔ ni maa ninnu ye k'a yir'u la k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ continuer an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakanani baaraw la sanga ani wagati ko sunpi pɔsi ale ni a kɛrɛfɛ secteurs bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'alisa min an ka Mali fintigilakaw bɛ continuer ne ka nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni lakana sabati ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman ye sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw y'a yira k'a fɔ k'u kɔni kelen ni ka colonel yɛrɛ kɔni k'o taara visite kɛ olu k'o jara olu ye kosɛbɛ k'a y'a yir'u la k'a fɔ ko min an ka Mali autorité k'u hakili bɛ an ka Mali fintigilakaw la sanga ani wagati juma tɛmɛnen novembre kalo tile 7 san 2025 min an ka douane maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ngoloni la localité yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka Bamako kɔnɔna ni o ye Mali faba ye a yɛrɛ k'a fɔ ko douane maaw ye nin opération ba min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in kɛra opération ɲumanba ye kala ka opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni 16 ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛli o 16 yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ tulubidon 1400 ani 40 yɛrɛ de kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔli in na a yɛrɛ k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni ɲɔni a ka kɛ o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni kɛra ko kan kosɛbɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra douane maaw ka brigade mobile d'intervention de fɛ ko opération kɛra opération ɲumanba ye kala ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna douane maaw yɛrɛ kɔni sera ka feerefɛn dɔ yɛrɛ kɔni minɛ feerefɛn minnu yɛrɛ kɔni donna tilenbaliya de kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na ko nin tulubidon nin yɛrɛ kɔni bɔra Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ de kɔnɔna na ko wagati min douane maaw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo da nin tulubidon baden nin yɛrɛ kɔni kan ko sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ tulubidon nin yɛrɛ kɔnɔna min y'a yira k'a fɔ ko tulubidon nin donna tilennenya de kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni douane maaw y'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko ni maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka contrebande yɛrɛ de kɔni kɛ ni o de ye k'u dɛndɛn ka don ni minɛnw yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ ma taa ni u ye douane maaw ka yɔrɔ la ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si ma jugu wa maa si ma bɔnɛ ani na wale min kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min an ka Mali douane maaw k'u cɛsirilen wa k'u bɛ s'u ka baara kɛcogo la fɛnɛ min ye douane ɲɛmaa maaw yɛrɛ kɔni u bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin u ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na wa douane autorité yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni fraude ye ale ni contrebande yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ko o ye u ka baara priorité ba dɔ ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi douane maaw ye nin 16 ba min yɛrɛ kɔni kɛ o y'a yira k'a fɔ ko douane maaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi douane ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ minnu lasigi sen kan walasa o fɛɛrɛw ka se ka kɛ sababu ye ni ka dankari ni fɛn kuntan nin an ka jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye douane cɛdenw ye k'u bɛ ka o fɛɛrɛ nin labaara wa fɛɛrɛ nin bɛ ka nɔbɔ fɛnɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa min yɛrɛ kɔni kun ta ye nin marchandise ba nin yɛrɛ kɔni ye ko boloma da ale ka fɔlɔ nka douane maaw bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔ douane maaw y'a yira k'a fɔ ko sanga ani wagati u cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana ka sɔrɔ k'u ye ka dɔ fara o kan k'a yiriwa kosɛbɛ o ko yɛrɛ de kɔni u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye fraude ni contrebande ye ka dankari o la maa fɛn bɛ na n'i ka minɛn yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na k'i k'i jija i ka taa n'a ye douane yɛrɛ kɔnɔna k'a wari sara walasa i ka feerefɛn ka se ka don jamana kɔnɔna na tilennenya yɛrɛ kɔnɔna sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchani yɛrɛ kɔni ka sanga ni jamana wɛrɛw ka pression ale ni lakanako gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o kun yɛrɛ kɔni min ye Niger jamana ɲɛmaa ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw ma k'alisa u ka continuer ni ka frontière yɛrɛ kɔni datugulen to u ni Benin jamana ni ɲɔgɔn cɛla la sibiri tɛmɛnen nin novembre kalo tile 8 san 2025 Général Abdramane Tchani n'ale ye Niger jamana ɲɛmaa ale bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Niger jamana yɛrɛ kɔni k'a ka frontière datugulen bɛ to alisa Benin na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi situation min yɛrɛ kɔni bɛ Benin jamana kɔnɔna na ko tant que ɲɛtaga yɛrɛ kɔni ma dogo la min ye Niger ale t'a ka frontière dayɛlɛ Benin na bilen wa Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchani ale bɛ sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko lakanako lahalaya min yɛrɛ kɔni bɛ Benin jamana kɔnɔna na ko tant que ɲɛtaga yɛrɛ kɔni ma dogo la ko min ye Niger k'ale b'a ka frontière datugulen to Benin jamana la
Niger jamana ɲɛmaa bɛ nin kuma nin yɛrɛ kɔni fɔ meeting dɔ yɛrɛ de kɔni senfɛ meeting min yɛrɛ kɔni kɛra Gaya localité la ni localité yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ Niger ale ni Benin frontière la wa meeting yɛrɛ kɔni senfɛ Général Abdramane Tchani a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka jamana finitigiw ni lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ka da kan k'olu ka cɛsiriyalen don ka baara kɛ ko ɲuman wɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ni ka Niger jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati. Général Abdramane Tchani yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tant que ni kow yɛrɛ kɔni ma évoluer Benin fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko choix foyi yɛrɛ kɔni tɛ Niger bolo a b'a ka frontière datugulen de to ka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni olu Niger autorités ye ni olu ka frontière yɛrɛ kɔni dayɛlɛ Benin la o b'i n'a fɔ yɛrɛ kɔni olu ye janfa de kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma. Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ka Benin jamana accuser ka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni maa dɔw ye minnu tɛ Niger yɛrɛ kɔni ka hɛrɛ fɛ ko o maa nin yɛrɛ kɔni kɛ mɛ ni ka u dagasigiyɔrɔ kɛ Benin jamana ye ko Faransi ale ni Belgique ka finitigi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Benin jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Benin ale bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min bɛ ka kɛ sababu ye ka yamaruya yɛrɛ kɔni di puissance occidentale dɔw yɛrɛ kɔni ma ka banbaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon ni nafolo yɛrɛ kɔni dilen u ma walasa o banbaciwale maa nin yɛrɛ kɔni ka se ka na ni basigibaliya ye ANC jamanaw kɔnɔna na ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ye. Général Abdramane Tchani bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko wagati min na yɛrɛ kɔni olu ye Faransi ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kɛ ko Faransi ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ta wagati ni ka bɔ Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko Faransi ka finitigilaka dɔw yɛrɛ kɔni taara Benin jamana de kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Benin port yɛrɛ kɔnɔna na ko porte hélicoptère amphibie tonnerre belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ yen nɔ ko o hélicoptère yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Faransi ka finitigi bayirikaw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ko yɛrɛ de kɔni na tant que Benin yɛrɛ kɔni bɛ ka ko minnu kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko tant que a ma o yɛrɛ kɔni falen ka o ko ninnu dabila k'a yira k'a fɔ k'a tɛna na foyi kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni ma ko min ye Niger ale b'a ka frontière yɛrɛ kɔni datugulen to Benin jamana la. Général Abdramane Tchani bɛ nin déclaration ba nin yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ août kalo tɛmɛnen an kɔrɔ san 2025 min ye Benin yɛrɛ kɔni ale kun nana lajɛ k'a bɛna segin ko kura ye ni ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la o wagati yɛrɛ kɔni na min ye Benin ale ye invitation yɛrɛ kɔni ci Niger ale ni Burkina Faso jamana ma walasa min ye Niger ni Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni olu ka se ka u sen don Benin ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 fɛti yɛrɛ kɔni na Benin jamana kɔnɔna na ni wagati yɛrɛ kɔni na Benin ale kun y'a laɲini Niger ni Burkina Faso jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ ko k'u ka finitigilaka dɔw bila ka taa Benin jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni Burkina Faso Niger olu si ma sɔn k'u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni bila ka taa ni ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ in na wa hali u ma taa u sen don Benin ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire yɛrɛ kɔni na fo ka sɔrɔ o wagati yɛrɛ kɔni na Benin ka gouvernement ka porte-parole o kun y'a yira k'a fɔ k'o ye décision yɛrɛ kɔni ta ne ka Burkina Faso ni Niger yɛrɛ kɔni wele u k'u sen don Benin ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire baara nin na walasa k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Benin Niger ale ni Burkina Faso k'u jamanaw ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Général Abdramane Tchani y'a yira k'a fɔ k'a ka frontière yɛrɛ kɔni tɛ dayɛlɛ Benin na wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ne ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔw yɛrɛ kɔni ye sous région kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaciwale maaw ye olu mago bɛ se fɛn minnu yɛrɛ kɔni ma walasa ka u ka walejuguw yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka dankari u ka o fɛn sɔrɔta nin yɛrɛ kɔni na min ye Burkina Faso ka lakanako minisiri ye ni o ye Mahamadou Sana yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso ka station service maaw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka caméra de surveillance yɛrɛ kɔni sigi u ka station bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale ni k'u ka numéro vert dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan u bɛ se ka numéro vert min yɛrɛ kɔni wele n'u bisigara u ka client dɔw yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la station ninnu kɔnɔna na Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye Mahamadou Sana ye ale kɔni y'a laɲini Burkina Faso ka station service maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka caméra de surveillance sigi u ka station yɛrɛ kɔni kɔnɔna na caméra de surveillance minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka video enregistré kalo 2 fo ka taa o sanfɛ kuntagalaw kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaciwale maaw ye ka fɛɛrɛ latigɛ olu kana na se ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana in kɔnɔna na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ banbaciwale maaw ka binkani wale capacité la ni jamana in kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera juma tɛmɛnen ni novembre kalo tile 7 san 2025 communiqué dɔ yɛrɛ kɔni na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko nin mesure kura min yɛrɛ kɔni talen filɛ Burkina Faso ka lakanako minisiri yɛrɛ kɔni fɛ ko décision yɛrɛ kɔni labaarali bɛna daminɛ san 2026 janvier kalo tile fɔlɔ ko wa yan'u ka décision yɛrɛ kɔni ta o y'a sɔrɔ kabini mai kalo tile 22 tɛmɛnen san 2025 Burkina Faso ka lakanako minisiri ale ni station ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ Burkina Faso faaba la ni o ye Wagadu ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ u kun bɛnna ni bɛnkan yɛrɛ de kan Burkina Faso gouvernement maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ fɛ ka dɔ fara jamana in yɛrɛ kɔni ka lakanako kan
ko wala sa wasi ga do fara uga jamana ka lakana ko yere kon ka akaka uga fere bela jine yere kon latige bamachi wale ma ka tajima fa yere kon soro to ka dankari ula wale mi yere kon be ga sabu ni ka chama ba yere kon bo manu no ka binkani wale fanga ula oko ukum yere kon kona la mi Burkina Faso ka lakana ko ministre ale kun ya yere ka fo ko do yere kon be ga ke Burkina Faso jamana kon na ko mun yere kon be ma dusu ka shiko bo ko yere kon be ga ke sabu na lisa bamachi wale ma be ga continue ni ka tajima fa yere kon soro Burkina Faso jamana kon na ko wala sa ka se ga dankari ko yere kon na ni ode bamachi wale ma ka tajima fa soro li ga dankari ula yere kon ko mi yere kon station service ma yo ku jija nyani samba fla ani mo ani woro janvier kalo kile folo yere kon cho o ga soro caméra de surveillance be station mbela jele kon nana wala sa Burkina Faso wala kana ko ministre ni décision mi yere kon ta décision yere kon kala bara ko mi Burkina Faso autorité ma yo o buna service do yere kon sigi ka service nga bana yere kon nana be kata station mbela jele yere kon la kala je no soro kemeni ka caméra de surveillance ubla wa station kon nana Burkina Faso ga la kana ko ministre kon ya yira ka fo kame wakati mna ina fo ko bi mi yere kon tajima fe o lubi tayaro mi yere kon na ka be fe ko tayaro do aleni ka fer latige mi jamana ka karbina yere kon utiliser le ka fo kibna wale jugu de kenaye ka dankari o ko yere kon na jamana en kon nana Mamadou Salani ale de Burkina Faso ka la kana ko ministre ale ka fa fer la kon ya yira ka fo ko jamana kon do ka la kana haleni jamana ka la kana sabati ko yere kon na ko jamana kon de kele na bela jere joda be o ko yere kon na ko wanu bela jere ne farala nyonka o ko yere kon mi se ka sabati wa ka communiquer yere kon na be wule mata ke ni ka nyi station service tigi ni yere kon ma ka bala ni o fe o ka bara yere kon no ya wuru ka mawbulu ni camera o sigili o yoro la wa ministre ale be numéro vert saba yere kon sigi senka numéro vert saba mun yere kon sigi kunde wala sa ni station yere kon na mamun yere kon na bisiga do ka ko keta yere kon ka o numéro vert ni yere kon wuli teli ala ko wale yere kon be ke sabu ni ka collaboration yere kon no ya jamana kon do ni fintigila ka yere kon no chala bambaji wale kale li baro la me wakati ne na fawbi nini be dasigi anga bido kibaru la aman kan bagana la me bago bela jele fo mali kono ani mali koka ame wa kila jiki ka be sega ndame ni kuna funan kanina charlie ani ka okil no dia kila jorla wale ko fa mba fa na ko au kambe ani wona wala ma